Mali ka jamanakuntigi Colonel Assimi Goïta ale min tun ye kelen taama dabɔ Burkina Faso kɔnɔ taratalon tɛmɛni o kuncɛra wuladani fɛ. Nin taama nin kɔnɔ Assimi Goïta ani a bɔɲɔgɔnkɔ min Burkina Faso Ibrahim Traoré olu sera ka badenya sabati u ka jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ ani ka se ka sigi ka fɔ kɛ baarada senkɔrɔ. Ɲani Assimi Goïta ka sɔgɔ Mali la ale sera ka baro kɛ ni kunnafonidilaw ye. Assimi Goïta tun tɛ se ka nin taama nin kɛ Burkina Faso ni ale ma da la lankana kow kan ani capitaine Ibrahim Traoré ye. Concernant les Sahel, je suis confiant. Min ye Sahel mara ye ne larara ko ni an b'a kɔrɔsira ɲanama n'a y'a jateminɛ ka ye AES yɛrɛ fan fɛ maaw ka ɲi ka o hakili jigi ko min yɛrɛ ye Sahel mara ye o kɛra i n'a fɔ kɛnɛgbɛ ye min kɔnɔ faragbɛra jamanaw olu bɛ kɛlɛ kɛra o kɛnɛ kan. Depuis des puissances étrangères. Assimi Goïta ka fɔtara Mali, Burkina Faso ani Niger olu tun tɛ se ka to nasara jamanaw ka tɔɔrɔ la. Mali, Niger, Burkina. Burkina Faso ani Niger an n'u ye latigɛ ta k'an ka siniɲɛsigi ta n'an bolo ye. O kɔnɔ na an ye an danbɔ tigɛdiɲɔgɔnma minnu na minnu tɛ baraka don an nugu la. N'a y'a jateminɛ fɛnɛ ka taa AES yɛrɛ fan fɛ an b'a ye ko jamana saba ninnu kɔni olu ka tigɛdiɲɔgɔnma kɔni o bɛ se ka kɛ sababu ye olu bɛ baara ɲɛnama kɛra kɛnɛ kan. Nos destins sont liés. Et on a pris un chemin de non-retour. Ali Baganyaka fɔtara ni ale ye Wagadugukan dɔ ye a ko Assimi Goïta ani capitaine Ibrahim Traoré olu bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ. Hakili min b'an fɛ k'a fɔ Ibrahim ni Assimi Goïta ye dɔgɔ ni kɔrɔw lo Ala ka barika don o la Ala ka fanga don o ma mais o kana na kɔfɛ kuma mɛn k'a fɔ ko karisa fina karisa goyara o ka kɛ kan kelentigiw ye pour que jugu ka maliya jugu kana kunkɔrɔta sɔrɔ. Yani Assimi Goïta ka sɔgɔ Bamako ale sera ka baro kɛ ni maliden minnu sigini ye Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka olu ka haminakow lɔn ani k'a filɛ u ka gwɛlɛyaw u bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.